Burkina Faso ka fanga kura ɲɛma kapitɛni Ibrahim Traoré ale ti sɔrɔdasi lɔnni ye fasodenw ma nga a ye kunkɔrɔta sɔrɔ kabi ale bɔra a ka kalanso ra. Nin finitigi ni sisanga ye san 34 ale bɔra Bondokui ni o ye dugudenni ye min bɛ faso tilebenfan worodugufan na. O dugu nin na a ye kalan daminɛ. A ye a ka CP ani sanfɛ kalan diplôme sɔrɔ min ye BPC ye. O tɛmɛnin kɔ a nana Bobo-Dioulasso ka na école Alcaville Sud ra yɔrɔ min na a ye bac sɔrɔ san 2006 tɛmɛnin. O kɛra sababu ye ka sanfɛ kalansoba dayɛlɛ ale ye. O le kosɔn a nana Wagadugu université ra. Université fɔlɔ la a ye kalan min kɛ o ye dugumakolo ani nina kalan ye n'an ko science de la vie et de la terre. San fɔlɔ ra ale ye sebaya sɔrɔ ka tɛmɛ kalandenw bɛɛ kan. San filanan na san 2008 a ye kunkɔrɔta sɔrɔ fɛnɛ kalanden tɔw bɛɛ ɲɛfɛ. San 2009 ale donna sɔrɔdasiya ra. A taara a yɛrɛ sɔrɔ Académie Georges Namano ra. A bɔra ni jala min ye o yɔrɔ la o ye sous-lieutenant ye. O yɔrɔ la fɛnɛ Ibrahim Traoré ɲɛmaya sɔrɔ a bɔɲɔgɔnko bɛɛ ɲɛfɛ. Ibrahim Traoré ka baarakɛyɔrɔ fɔlɔ kɛra Kayadugu ye yɔrɔ min na a donna jɛnkulu dɔ kɔnɔ min tɔgɔ ko régiment d'artillerie. Kapitɛni Ibrahim Traoré taari kɛ kɛlɛ caman na ka taa benkannikɛlaw kɛlɛ kan. I n'a fɔ opération Otapuanu ani kɛlɛ min bɛ kɛra ka taa Burkina Sahel marara. San 2019 tɛmɛnen nin sɔrɔdasi kɔfɔlen nin fɛnɛ donna jɛnkulu dɔ ra min bɛ Marikoy dugu ra ni olu bɛ Sahel marara ka se ka kɛlɛ kɛ ka taa jadikɛlaw kosɔn. O yɔrɔ la olu yɛrɛ de tun bɛ ɲɛfɛla ra ka taa nin kɛlɛ nin kɔnɔ. Janvier kalo tile 24 san 2022 tɛmɛnen kapitɛni Ibrahim Traoré taari kɛ lieutenant colonel Henri Sandaogo Damiba ka fanga dafiri la. O tɛmɛnen kɔ ale ye jɛntigi dɔ kuntigiya ta min ye régiment d'artillerie ye n'ale ye Kaya ka 10e régiment ye. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.